Malikono ani malikoka ko foka wali mado ka beni bi tenedo ya ye suma do jem kan so madono o da ko follow ka beni dogokun le follow yi nazara datela ka foka wali mado malikono ani malikoka ka on yansi to ye oka lala kwati samara nte resira kon bashiti bashi foitina yaradu dimba ka kene nte aya samara ya fa chugum na mi fodi takala sela me baje kuluma malikono fuka tasi maliko kana ma kasangani soma dunu jemuka ale nundo ni dogokun ukonnana ameka no makaw fu uga nyama dali anuga kuluma jola ya saka sega famia soro anga jemuka atabulula ama fongu ku bismillah bashite wala ana timene jemuka insa kosabe am timene jemuka awo nouveau soleil kon uluga produit bambulu ya am taka tezara mali premier molino amumi kasoro kasinga do jemuka ngo o bebe amona gani de abe mi wuli to kuma kawa mon père mali bebe ni ne bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiens mon père mi ga me hani mbo kuno diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ya kuma bay ni do na surprise ki ni do abia amangani sisan wani ye to kunta tira to katedi abisa pita babo ni ke wore be ni ya dila ko ka sigi kana na ka ke ko ko wa ne ba FCC de mi ha me mi di ya kli kwa appelé mo wa de mo ni de to katedi la higa so da bole me felife nga de jama jara kadua ke tezara makele ngadanga mena buji Allah farafide no jara kadua ke tezara makele ngadanga mena buji Allah tezara ni sosoto ni wosole mawo ya ngele ka fuguro ko bodda badala wala ra kuyate anata min jemkanye awa samaira nambora anga de baje kulula ni tezara mawi anadu anga clip du jour ale konna bini mambulu ko we anga zigri dala kaja samaki ko soronaldu aywa anata unyamada ka sorka singana bebe
Lala Kuyate Samira ni mun ye zigiri ka jaye kosɛbɛ dongili ka di a kɔrɔ ka di nka kuma min b'a la ka fɔ kɔrɔ kɔrɔ min b'a buru jɔ o de mali ne ko ye k'a fɔ ko kiyama jɔ don k'u ye kamanagan don ye o don dɛ Samira don ye k'u ye misi don ye Lala Kuyate ni kɔrɔ ni kuma kelen a ma di ne tulo kosɛbɛ dɛ ayiwa Samira ala k'an ci ɲuman na ala ka taa ko ɲuman d'an bɛɛ ma n'o kɛra jɛmukan an n'a salu ka don a kɔnɔ ka don kunnafoni bala ni k'o ta an b'o dayɛlɛ Samira an ka dugu kunkanko kɔnɔ wallahi Samira m'an kunnafoni bala dayɛlɛ sɔgɔmada in na min bɛ tali kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw lakanali binankun kama ye n'o ye cybersécurité ye a yira k'a fɔ ko waleya dɔw ni olu bɛ ka kɛ bɔlɔlɔsira kan nin waati ninnu na ko dan bɛna sigi olu la jamana ɲɛmaaw fɛ Mali jamana kɔnɔna na maa minnu ka baara bɛɛ mɛn dasago fɔ a ka ja ka se ka adamadenya buruja k'olu kɛwalew sabati bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛ n'a fɔ o baaraw u b'a la ka furusiri o la n'a ka di ye a fɔ o setɔ don o dan na a ko baw n'i ye a ta ka lajɛ ba Maliba kɔnɔ mɔgɔ dɔw de bɛ Lala Kuyate olu t'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ye walima u t'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ lamɛn walima u t'a dɔn k'a fɔ ko Lala Kuyate olu yɛrɛ maa ye fani tuma min na u y'o yɛrɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka to ka maaw buruja walima k'o ta kɛ kumaba fɔw ye Lala Kuyate minnu bɛ se ka kɛ sababu ka se ka na ni jamana funteni walima ka maanifinw su ka kɛ yafumaba la balawu kan a ko Lala Kuyate o ye kɛwale ye min ni a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔna na madama jamana basigi la a ko o de siratigɛ la jamana ɲɛmaaw kɔni ye a yira k'a fɔ olu kalenkan don ka se ka yafumaba la sanuya ni k'o ta k'o ɲɛsin yafumaba la bɔlɔlɔ sanfɛ o baara cogo ma a ko Lala Kuyate o de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni u ka forobasigi ye min bɛ kɛ o fɛ dɔgɔkun ladala minisiriw ka sigi don jumadon tɛmɛnen an kɔrɔ o ye baara dɔw senna minnu bɛ se kɛ sababu ka se ka ɲagali ta ka ɲɛsin maa kɔfɛlɛ ninnu ma a baara bɛ boli san 4 nataw kɔnɔna na san 2026 ka taa bila san 2030 la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ hakilina don min bɛ se kɛ sababu ka se ka bɔlɔlɔ sanfɛla ka kɛ yafumaba la makunya yɔrɔ ye Lala Kuyate a kana kɛ ɲɔgɔn buruja yɔrɔ ye a kana kɛ yafumaba la ɲɔgɔn lagosi yɔrɔ ye a kana kɛ jamanadenw sulen ka kɛ funteni kan o yɔrɔ ye a ko o siratigɛ la jamana ɲɛmaaw kɔni ka nin baara kura min ni o b'a la ka taa ni ka don bɛrɛ la Lala Kuyate a na taa ni kabila lajɛlen sɛgɛrɛ maa ni sɔrɔla bilen ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ e de b'a la k'i pɛtɛ ko e b'a la k'a dasago e yɛrɛ dasago fɔ a ko Lala Kuyate ni min ka kan sariya tigilamɔgɔ na o da e kan Makan Sisoko ale de y'a fasiri an ye min salo ka bɔ yafumaba la esɔrɔ kɔnɔ ayiwa Samira o ye kunnafoni duman ye an b'a dɔn ka fɔ nin waati in kɔnɔna nin min lahalaya min kɛlen filɛ nin a nafa ka bon jamana kɔnɔ o siratigɛ fɛ an bɛ to histoire kɔnɔ halisa Samira ka sanga ni lakana sabatili ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw dagayɔrɔ la n'o ye ka militaires ye o kuraw kɔni olu baaraw bɛ ka ninnu don tuguni Lala Kuyate i b'a fɔ ko Buguni kankura Kucala kankura ani Sankaw ka kankura a ko n'i ye a ta ka lajɛ nin kɔni Lala Kuyate maa bɛ se ka fɔ nin ye kibaruya duman ye bawo n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate nin kɔni hali bi ka se ka lakana ni k'a yakubaya faso Mali kɔnɔna na nin ye o baara dɔ de ye min bɛ kɛ sababu ka dɔ fara yafumaba la Mali jamana wolomasiri tabaw o dagayɔrɔ kan marabolo kɔnɔna na a ko o siratigɛ la min bɛ tali kɛ yafumaba la o ko min ma ko 82e régiment blindé de Buguni a ko Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ yafumaba la sɔrɔdasiw dagayɔrɔ dɔw la minnu fana Mali jamana kɔnɔ min bɛ se kɛ sababu ka se ka hali bi ka n y'a fɔ cogo min na ka lakana ni ka yakubaya a ko olu caman joona a ko n'i ye a ta ka lajɛ Bugunikaw ka 82e régiment blindé tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a ta ka lajɛ bi n'a ka bi a kɛra ka sababu ka se ka kɛlɛkɛcɛ 800 kɛlɛkɛcɛ 800 kuraw olu yafumaba la u ka dɔntaw sɛbɛkɔrɔ kan o ya kalo wɔɔrɔ bɔɲɔgɔn kɔnɔ Lala Kuyate a ko o ko ni maa bɛ se ka yɛrɛ k'a fɔ o ko ni kibaruya duman ye a ko n'i ye a ta ka lajɛ olu yɛrɛ o maa 800 olu kana bilali kɛra ka bɛn ntɛnɛn don décembre tile 29 san 2025 tɛmɛnen ye a ko tumana min na o kɔni kelen ka kalo wɔɔrɔ kɛ yafumaba la maramafɛnw kalan cogo la jamana lakanani ani jamana kɔnɔndenw ni u bolokɔnifɛnw tanga cogo la a ko o tɛmɛnen kɔfɛ an ka taa Kucala a ko Kucala fana min bɛ tali kɛ olu ka kankura la Lala Kuyate don tɛmɛna an da sera o ma a ko o baaraw o bɛ sen na wa o kan yɛrɛ Lala Kuyate o ye baara daminɛ ka ban a ko n'an bɔra Kucala an ka taa Santoro ani Karante la a ko yen fana Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko kankura dɔ fana o puyera ka bɔ
boyi ala kuyate min be se ke sababu alibi kasiga jamana nyama ko ka kunkileno no ko dangana maya ni oye kasiga lakana no ko sabati ako ala kuyate general darme asimi goita ani ojo ona fana ne bite ako bara flate ola fana kira ka jamana ne ka tane ka kishi ka jamana yiro ne ka jamana ka jamana ko don sako yi ako ni ata kalagela la kuyate usiga tigara anya foto mina ni telike buguni yaf mabala ukana la kuyate okoni ofenze ne nyefie meka ode 750 hectares ye ako la kuyate ni tara yaf mabala kuchala ka ofe ako oye 500 hectares ye ako santro ne karantera oye 500 fana oye 500 hectares ako minga na fana nunka doni anatawla obetalike kita marabulo o kankurala la kuyate amedu de kala ka odonira amuna ya rabi samaira ni kuna fundumai kadaka ni ndakana sabatili ku fo jamana kanda mbefe usira turefa samaira na isor blami eni pananta ya ka fo saban ni ko fi no tekekera madola ni ka bara benindu mutusunyama awo lala kuyati babus la ka o kasangano o kaya mabala kibaro la setoyi olude ya yira ka fo lala kuyati ko kasani jamana kono de unga tangani o laki shili baro ye olu ko nsara ka tegada yaf mabala kuludoka ni ka bara kumbe me manavu jigetikale mo kasangano o ka bulma fe on tarakile o la ko lala kuyati bara nkera janvier kalo kletan encore ko ako samba fla ani ngono woro sabali bugu o commissariat de police fait ako lala kuyati ni ataka lage ako kuingoni wala jine konundo na kasangani ma do de ye siga kemi shifna ka kulu do la ka gira ka fo o ka bara fote ola fana kera ka siga moto papio no ko ulu lala kuyati ko lu bayelama madama moto e baye ka fo kuma no kuma ulu yelama do aye chugula ako lala kuyati kasangani afasadi o yelama ni lala kuyati fa kasi mabesi ka moto buna tikani fa faye lala kuyati o ko no ulu chama ntare ka bo ala ako odisala tigala na manya ka fo somkera ola kibara la sira ba police la ka uma ako lala kuyati ulu fana wula ka do blo frongo ngono sababu ko fe ni kata tiga da yaf mabala kamele doka lala kuyati ale mi ya tagalage ako ulu ka bara moto glaundi deux mécaniciens et réparateur moto glano présentés comme les pivots du réseau ulu ire de yeko nyere aseme manya tanko moto glano ire de ako mafolo odi SSE alias MAS samwa anisaba ako flana odi NSE alias Chopa samwa mela kwati to kan mera majat mela kwati akuni atagalage aku mafani mo minene ala kwati ulula bana kagira ka fo ko ankelente uyito yaf mabala ko lu ko fo aku utaratiga da MS kan samwa ani saba YSE samwa ani ZD samwa anikeli mela kwati unona mutu duru bunyongo ulunna na bapo sila ka ufe mela kwati unyini ngani ukoni ya jongo ala uya ayira ka fo ko chano ni uluka barayi mela kwati onongo ni fe bapo sila ka utara udawara la kokura ata suro mutu be sani papier muyenu o facture yi o chama de be obule mela kwati fa se caché mimbe da akaka ira ka fo ko anya ayamaria mela kwati o chama fana be obule mela kwati onongo ni fe bapo sila ko ni obla jeni salu katani o yimi nga da o kan mela kwati kasiga o da o kan fasiri fle ni mi salo ka bo shaka travers onona kana bla konana samaira ana do ka sala ka nga mutu bo amina rebe haya amto ene panankeli ngona samaira kasangani amta kidal marabulu konna o sanboro do ko be kidal marabulu kono mingoni baraw kuntika ke sharia kono strategy of bamanchi tigla ma chama koni anga keleke chew strata uru chama bono ni na ni sanboro ku foli bara rola jamana nyama ya ayira ka fo ka mali jamana sanu ni ka boble ka so jante bulu akula la kuyate o yeke wale mimbe dangare anga yaf mabaya tormonyo so chugula ako uri strategy la okono o gara da unye ako ni ga kangare tane ka dakanya shi bela jenema mani so la ka bo albiki bala ke kumete yaf mabaya sanu borola bala kuyate ka so jama de emo bala kuyate kuyite aflani chetige ako uri strategy la ka beni janve klo kleta ani duru bala kuyate samba fla ani mungonu woro yi ako la kuyate akoni atakalage mali jamana wul masir tabaw ka sangano o ka sanve susulu yi ko mako vecteur aérien bala kuyate okoni yi sigana machine dola machine ne ke so bu ne ka siga sonu ne ka bu na tika ka bo bokola bala kuyate yoro la yoro mini abeti salte ko fo kidali mara bulu ba konnana ako
lela kuyate wul masir tabaw to sane duguche ni ka susu atara fasoli lela kuyate okoni baraka mino chama koni ulutura shishila lela kuyate faka fara yaf mabala majugu ka munu lela kuyate uluka bara fana bebe yaf mabala sanu bocho juguma ko lela kuyate ulu chama fana anye ulu bla yaf mabala shu bla rola ako ita major general des armées lela kuyate aye ayira ka foni ata kalage ako ni bedo hukumu gona ode jamanya ma ko kunkrena yi bo nya fi chugo mina lela kuyate ayira ka fo mali jamana sanu ka boble ka ke sakuyi ka sura jamana ma yamara dema jamana nyorate ala lela kuyate ko ukoni ubara blala ako ka makli ji ka fo no mo kleta ani duru temene samba fani mo ngoni duru ako mali jamana wul masiri tabo lela kuyate sanu boro bile dore be ga ka ofi ako lela kuyate min kumme bamanji ma ka buluka ko kumme labani ko bobo chugula min ka di oye min ka laba ka oke oyere makoye ako wul masiri tabo sera ka omina ula ni ko bla jamana aleka mara konnana ako lela kuyate kini ay tagalage ako sanu boro ne kumme obure okume to ka sanu boni ka musaka min sura ula wala ba ko yere fiere bonu oye inda kila ka marama fonta jamana jugela ako wul masiri tabaw ila ko yete ka sanu o ka wuli ka jowi o ko ni sera ka on tara ka bo obulu ako ke wala mi fla ka ke encore tugu jaraglo kleta ani duru ako odutu onona abla ijara ani da ya fasiri ka bo independent kono ila ko yete bunya bala Samaira atete meninga independent bla ala nouvelle horizonta na nuta Samaira ida ka fo nuta lige mopti marabulu konnana anga sorasu no yanga jamana kele chewi ye wulika jo sabati kasika bamachi tigila ma chamani je fara ni marabulu ko fali fana konnana chendo lela kuyati albi amito sira mi to ka kale ako ita major general des armées ale kibariadi ako abe jamana kondo la duniya ka fo lela kuyati mali jamana wul masiri tabo kasanga ukabara nyadoni kasanga ukabara ketayo ofe ni la nyini kasika jamana lela kuyati nyafe to na sibiri ka jatori no moyi ako kelente bo ala bali jamana tane ka kishi ako wi ko ndana ka beni juma do jabe kita anu wore ya ankoro lela kuyati ukunde mabala buno bafata ne ka chongo majugu chama kuna lela kuyati yoro la yoro mi abe sara fere kofo lela kuyati nakadi afomoti marabulu bakonnana ako lela kuyati ni atagalage ako leri muwa animenete meno kofe lela kuyati baye ka fo wo masita baw kuni sara ke sobo ka sansoro juguka kuni kumbe moti marabulu konnana lela kuyati kasangani okamuno mun saloye ako lela kuyati wo masita baw ka baraka sobo ka siga majugu nun chama ne ka dankara ula lela kuyati ni atagalage ako angelente ako bare akere fuma bara jenwa bara konnana be ani kenya konnana kasangani jamana sawo jento kulukele ngono ayasi ulul masita ba ukabro de nyomai nakadi afo Nigeria ani Burkina Faso fokasi ba malibama lela kuyati akoni ata kalage ako eta major kon ya iraka fo lela kuyati ka beni ya fuma bara sibrido ojale ko tanu lo vlo fana ye uya de yanfo akulela kuyati kokoro tugu metal ke ya fuma bara le vecteur aérien de l'Alliance des États du Sahel uto jamana sawo jento wa uluka ya fuma bara sanve keleke feon lela kuyati otura sane duguche lela kuyati dugula dugu mine abe tasu barat kofo ako kletan ko non to bunyonko abe an akibar nyonche ako andere bukanu o cercle konana e ka nyeda jamba juguka lela kuyati ni kala ba ya fuma bara ka ususu ngira sababu kasika o ka tricycle ni ko chama ni ko noni wudumere katakatani ako noni lela kuyati onone ako machama kume akono uruko ko yera ko sura mano sura lela kuyati ko ko be buru da ni mashirta ba utara jo oni nyefela che ni kala ba ka to sane duguche ne ko susu lela kuyati ma ko ma uru do abo no rabli ba o mashirta ba ko so bonu ko yerege mama ni turi ali da ya fasi lela kuyati ene ni salo ka bo ya ma bara nouvelle horizon kono Samaira ali da mu do ke ala ka nga jamana fini tugu fanga amina jugu ala kulu se ba amina usra to ka fa mo so abbe na ko fana ta na nyi be ma ko ulata Samaira mo talike kuna fundi sebena ukomi mako jeune Afrique ukuma be dawa Samaira ni wati na ko ale ko ni boli ko ni jora mali jamana kono ali bi e ba kuma la kali lela kuyati wala sa kasika ya fuma bala basiki na tiba mali ba kono lela kuyati akuni ya talage jamana nyamawiye ayira kafo ya fo chumina kuna fundi sira mimbi ni abetalike bulla sewila presse écrite wa lela kuyati atoka ode journal jeune Afrique ako ba mali ba kono lela kuyati ngante kuluma de na mi woni kera kunu okera ba kunu timele ko feble atiku jeune Afrique la blé maka ayebe to ba mali ba kono blé
am se ga sanga kalambli e bi mungola wa yere da la ko ite ina kunu nyato la ko ite ako ustatiya ni atagalage ako kibariya adara jama ko don kulo kan kabeni juma don temene ankoro janvier ko kleta anu woro samba flare mo wonu woro ako kibariya diba odi ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ni chabai ni tsaka ka kokura asigna ako Messi akagokura ako lala kuyati ni kera kaba nga okofe lala kuyati ni journaliste africain yera ba malba kono bli ko abiki pete lala kuyati ako Messi akagokura ako lala kuyati ni kera okera ako ni kera okera otumna ko fe bli kono fon disra men benu origine afrique ko fo ako faso mali kono bli ako ni bani lala kuyati ako general division abla maiga ale côté wa aye ayira ka fo la côté baw kuna fondisira ako bara fete ula fana kera kasiga jatiga balke baw ko ka bara nyonya obulu apologie du terrorisme la côté faga se kasiga kalonjugu tiga ko da ba malibala diffamation ani incitation à la haine faga siga yaf mabala ma shuga ke yaf mabala nyamburu jaka ako la côté ni ata kalage ako usira tiga la ba malibala la côté kasana ni anga constitution yi se anga charte la transition ma la côté ukone ayira ka fo ni ata kalage kuna funu kan ngadi minendo ko na mimi ke sobu kasiga basiki na te ba malba kono ako kuna fundisira ni eto iyere ka fo ki boro kono la côté ako ete aflani chatige ako usira tiga la ni ata kalage journal jeune afrique ako obura kuna fundi minendo ko na ku take yida sako kai ida sako fo la côté ani kalonjugu tiga fakasi jamba jugu tele makanyashi ba malba ma ako kuma ko na jamanya ma ko ne ayira ka fo la côté nya fo tumina jeune afrique mali kono bli amasro mamu bulu ko kata defuru no ma non ta atuku bli mala bli ka fo ki ba feri ba malba ko na la côté atesa wa anta kalambli ayi aiwa dara ko me nga journal ti wa blala shinu na me ne kili ba kala aiwa tamara ne kun da ne ta kala ko fo famda aiwa mto so abu bama ko kono ni metalika amfana nkaramola bal islamo ka tomba ko conseil islamique du mali manyema ni asiri di sheriff Ousmane madame Haidara ali ko ndeka soromal dunke kanyashi imam Mahmoud Diko foka tase fanga nyini ton jakulu mamu ndo jamana ko kanana o ulusegini na kadu mali jamana kono lala kuyati ako alibini atagalage itasira yaf mabala chorba mamima ako nita don lala kuyati alibi oribe makaba kuya yonte ba madani deni basa travel di ako lala kuyati ako ni ale ko fo ba maliba kono ako lala kuyati kunu kana bla bila ako lala kuyati bala flate alila ngoko ako ni ata kalage manu kuma wuni ka jode beke afa lala kuyati aseko ani adamayala janko ba maliba okasiga basigi janko faso mali akasiga tagiri nyefe jango faso mali adunga siga nywa kanfo jango faso mali la kuyate anga siga duda kelen fe ka boda kelen fe akula la kuyate usiyati ni ataka lage akoni chokoroba nyumai la kuyate alibi abe o barode la jijukoro akula la kuyate ya fotuwa mina ni ataka lage ara kote ko akoroke ami talike imam Mahmoud Dikola bi abe jamana koka la kuyate ni ataka lage kafara proti mo chama ka la kuyate unifa jamana koka ani jama bi la kuyate muni meka berela akuni ata kalage mali islam tunga franya ngoto ma o conseil islamique du mali manyema afana ngara mo asidi sheriff Ousmane Haidara adala kwete ayenye foluke bo la kwete ni ata kalage ni kubla jina sur la minfe odi yaye ka fo chokoroba nyumai la kwete akoni ka kumona kumana kaba jubu de sigla la kwete ni ka utanyi ni ka bola jango kasiga nyini ka foko una wobo chokoroba nyuma ka korofola akola la kwete usigati la uluta don foko baramine abala kake chokoroba be oni kodo neche chorba be yirike wuro mina urute yirike chorba la kuyate aleta la kuyate aleta ala soni ba oni ko ni kuma ale ko ni munato yi la kuyate ba do ka fo abeka ngone aka dalude yi akula la kuyate korofo nani aku bela jini ko ni atake da so ko fo yi ni ya fam chona o ya foti sanani jama'a same fulmi kera o fe kuba akula la kuyate hukumu ko nana anga chorba nyuma ka sanani akala sulu juma kutuba kono juma temene ayi wala ke bara kunka ayi ayira ka fo ale ko mbala
la ka wuli ka jɔ de kɛ ba mali ba jan ko la ko tɛ a denw a ka se ka ɲɔgɔn ka fɔ siratigɛ la kɔrɔkɛ ni o bɛ taa kɛ imam Mamadou Diko la la ko tɛ o bɛ jamana kɔ kan bi cogo min na a bɛ se ka se ka don faso Mali kɔnɔ ka na se ka fara jamana kɔnɔdenw kan la ko tɛ an ka jɛ ka faso ni ka baara a ko na a tɛmɛna o kan a ko politique mɔgɔ dɔw fana bɛ jamana kɔ kan a ko tigɛ ka bɔ o yɛrɛ ko tɛ u ka se ka na la ko tɛ sikafo ka bolo don an ka se ka kuma ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn filɛ ɲɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye la ko tɛ faso Mali an ka jɛ ka baara a ko la ko tɛ ya kuma bɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye a ye a yɛrɛ k'a fɔ ale t'a kɛ fosi kama fo n'a kɛra bɛn ni basigi ye ko bawo Mali la ko tɛ ni a taga lajɛ a mako bɛ bi a den ɲuman bɛɛ lajɛlen na la ko tɛ jango an ka se ka bɔ nin gun in kan kasiri filɛ an ye min salo ka bɔ suwadi mako kɔnɔ la ko tɛ e bonya b'a la Samara a tɛ tɛmɛ nin kan ka Ala deli si min kɛnɛ Ala hali bi Ala k'o di cɛkɔrɔba ɲuman kalan karamɔgɔ Ala k'a mɛn nin na ayiwa Samara ka bɔ bi kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ les échos ta n'an y'o ta an bɛ taa Segu marabolo kɔnɔ Segu Sido ani Bazando kosɛbɛ n'an sera yen Samara n bɛ tali kɛ douaniers la olu ka wulikajɔ sabatili sen fɛ u sera ka tɛgɛ kɛ mercure yɛrɛ ye jumɛn bamanankan na kana turu dɛ ayiwa n ye jiri ta yɔrɔ min fila ye tɛ pako de kunna o tɛgɛ da mercure caman ka Samara minnu kɔni tun bɛ ka don jamana kɔnɔ a ɲɛ jugu kan baasi tɛ ne b'a fɔ e ɲininka ko mercure mun ye ba ka ne yɛrɛ ɲininka tugun ayiwa kana turu dɛ an na dugu jukɔrɔ nafolo baarakɛlaw ɲininka o la sa kɛ mercure zira kɔni tɛ ayiwa ejikina sɔrɔ y'a bila ne la kuyate ni bɛ tali kɛ yaf maba la sɔrɔ o kokɔrɔdeli baara kɛbala ba Maliba kɔnɔ o ye douaniers ye a ko la kuyate a bolofaraw bɛ Segu Sido ani Bazando a la kuyate kabini janvier tile 9 san 2026 ye ne la kuyate o kɔni o ye tigɛ da yafa cogo na mercure a caman kan ne la kuyate i n'a fɔ a bɛ faamu cogo min na ka sɛgɛn o ka bataki dɔ ye ne la kuyate a ko baara in n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra 16h50 waati a ko poste de sécurité min bɛ Sekɔrɔ a ko la ko te yaf mabala douane cɛden minnu bɛ o kɔni o ye tigɛ da mobili dɔ kan min couleur ni o ye bleu ye a ko a kɔni kuma la ka fini fana la ko te ne ka poche ni ka a cɛ tigɛ a ko o ndɔngɔni fɛ o sigara ala o ye a fɔ ko a ka jɔ ye la ko te a fana ye jɔ i kɔrɔ to o ndɔngɔni fɛ a ko mobili boliba a ko la ko te a jɔlen min o taara ɲininka la ko te a ye a yira k'a fɔ ni a ta ka lajɛ a ko sur son origine de déplacement le chauffeur a indiqué venir d'un pays côtier se rendre à Bamako ko a yira fɔ ko a bɔtɔ an ka dafa jamana dɔ la a bɛra ka taa Bamakɔkaw fɛ a ko yɛrɛ kuyate o kɔrɔfɔ ma kɛ kɔrɔfɔ sababuba ye o ɲɔgɔnni fɛ o b'aw ka baara dɔn yɛrɛ kuyate douaniers kɔni o ye sɛgɛsɛgɛli don o taara sɔrɔ mobiliba in kɔnɔna na fɛn dɔ ko ne dogolen ne ye yɛrɛ kuyate min kɔni yɛrɛ kuyate ne a kɔni a bɛ n'a fɔ fɛn ɲuman tɛ mercure o siratigɛ la o ɲɔgɔnni fɛ o ko mobilitigi ma ko mobili bɔ sira la e k'a jɔ kɛrɛfɛ fɔlɔ a jɔ min kɛ o ko don a kɔnɔ yɛrɛ kuyate an ka taa yafa mobili an ka douanier kuruba kɔnɔ ye Segu a ko mobili talen o taara sɔrɔ y'a fɔ cogo min na mercure lala kuyate o caman de kɔni fɛn zɛmɛ a kɔnɔ nkɛ a tɛ tɛmɛ nin kan o kɛra min kɛ lala kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ mercure min sɔrɔla a kɔnɔna na lala kuyate ko n'i y'a fɛ min ka taa ko 300 kilogrammes na a ko o nɔgɔnin fɛ o kɔni ko ninnu bɔ ka bila yan bawo kɛwale don lala kuyate a jɛlen tɛ a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i tun b'a fɛ k'i den ka don n'a ye de n'an y'i minɛ an bɛ sɛgɛsɛgɛli de bolo da lala kuyate o siratigɛ la o kɔni y'a minɛ k'a da ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na k'a yira k'a fɔ maa min ni a bɛ jɛ la olu ka se ka dɔɔni k'o bunatigɛ lala kuyate min kan ka da o kan o na da o kan ka dɔ bilen ba Maliba kɔnɔ ka sɔrɔ an ma jɛn d'i ma ni y'o bannen Mori Keyita ale de y'a fasiri Samara a tɛ tɛmɛ nin kan mercure sa ni maa min mana kɛ mercure dɔn fɛ bamanankan na i ka n'o fɔ sɛnɛfɔkɛ ye n'o tɛ ne b'a dɔn mais ne t'a fa ye f'a ka 2000 billet bɔ baasi tɛ ne kɔni t'o dɔn Samara n fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan ka suru sɛbɛkɔrɔ walawala la o don an b'a jigiya k'a fɔ kanumɔgɔw ye faamuya sɔrɔ ni kunnafoni ko taabolo la o siratigɛ fɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ suruku kan bamananw ko ten y'a dɔn an ka tezara kun filanan an bɛ t'o min dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na a bɛ bɛn ne ye tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu media gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye den min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ tɛ k'aw to ne nin na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ an yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Thomas Concentré Zara
ni kelen tɛ dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbaranin sugandi n'o ye Zara ka dumuni fɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ Zara ye ni wasolo SARL ka produit dilannen ye Mela Kuyate Samaira nina alibi ana jamka ta kunfɛ ni ga sense ka ta ɲɛfɛ wallahi Samaira wati tobi ami do anga buku kunganku konna la ni rubrique société an ya fa kuma ni kuma jamkan konna la aka kan ga wulka dugu kono konna la hala fana ɲiningali kɛ ka se ka no da jamana kono dun kulu o sira tɛ fa Samaira an ya kun da sugu de kan ni kunna awo an sera sugu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ an y'a fɔlɔ logo sugu la basa ni waati in na an y'a ye k'a fɔ logo kɔni a bɔlen don nka mɛn da ye mɛn tigila de o de kama an wulila ka s'a tigiw ma lahalaya min mana kɛ logo ko la bi an bɛ o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na. Ne tɔgɔ Mamadu Kulubali logo ye lahala min na bɔ logo bɛ an mago bɛ client na client kana sanni kɛ wa parce que logo nana 31 ni fɛnw bɛɛ la 31 tɛmɛnen fɛnɛ logo fɛnɛ bɛ ka na an bɛ bon prix yɛrɛ la client kana sanni kɛ o de ka d'an ye sisan nɔ bon da kelen t'a la an bɛ ka di an k'o la 740 na sa yan nɔ sugunura la wa an kɔni bɛ an ka wele dalen bɛ client bɛɛ ka na logo ɲuman kɔni bɛ yan nɔ o kana logo lajɛ gɛlɛya caman ba t'an kan o position na kosɛbɛ quoi gɛlɛya min b'an kan dɔrɔn an ɲɛ bɛ min na sannikɛlaw kana logo san dɔɔnin o gɛlɛya dɔɔnin dɔrɔn ma sannikɛla dɔɔnin de gɛlɛya bɛ yan nɔ Bajan Kulubali logo ni a ma nɔgɔ sisan kosɛbɛ quoi a bɛ caya ɲɔgɔn kan a sanni ka suma wagati dɔw la a dun da ka gɛlɛn ni wagati ni nana souvent a bɛ san souvent a tɛ san quoi wagati n'a cogoya ye quoi n'a girinna ma nana a bɛ se ka ne ka mara mais n'a mɔlen nana maracogo t'a la quoi n'a ye temps ta dɔrɔn a bɛ tiɲɛ gɛlɛya dɔɔnin b'a la dɛ directement ka se yan nɔ a ka ca dɔɔnin quoi welekan dɔ wɛrɛ tɛ yen an bɛ dugawu kɛ Ala ka client ɲɛsin an ma. Ne tɔgɔ Marietou Jakite ne bɛ logo sugu la ne fɛnɛ ye muso ka présidente ye décembre de logo bɛ gɛlɛya dɔɔnin mais janvier kɔnɔna na a bɛ bɔ ka caya o de kosɔn a ka ca sugu la yan fɔlɔ waati dɔ détail yɛrɛ an filɛ k'a feere prix naani ye hali de an kɔrɔtigiw t'a sɔrɔ prix la parce que n'a mɔna ale tɛ se ka mara n'i y'a mɔna dɔrɔn fo n'i bolo bɔ a la k'a feere n'i bolo ja ka dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛli ye o de kosɔn a bɛ ka feere prix la bi a man ka feere min na gɛlɛyaba tɛ sira fɛ mais toujours ne bɛ min fɔ o ye dodoyama ko nin ye dodoyama ko o de kan ka nɔgɔya parce que an filɛ yɔrɔ min na nin ye masa yɛrɛ fɔ ji man ka dédouaner parce que logo ye ji de ye ni nin ko sa k'a bɛ tiɲɛ yɛrɛ Ala k'a n'a cɛ janya a chargement kelen hali i b'a ɲini mobili kɔnɔ hali t'a ye k'a sɔrɔ a kɛyɔrɔ i bɛ mobili fa tewu mais n'a mɔna a bɛ jigi k'a jigi i b'a fɔ ko don t'a kɔnɔ o de y'Ala tiɲɛnima yɔrɔ ye an kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye ni fɛɛrɛ bɛ se k'a ko la parce que namasa filɛ nin ye namasa bɛ lamɔ kɛsu kɔnɔ a tɛ tiɲɛ n'o ɲɔgɔn sera k'a ɲini hali logotigiw fɛnɛ ye n'an bɛ se ka o ɲɔgɔn produit sɔrɔ ka logo la mara o fɛnɛ bɛ se ka diya an ye fɛnɛ an b'a fɔ client ye k'u kana logo ko la ko logo da ka nɔgɔ sisan logo ka nɔgɔ prix bɛɛ b'a la sisan nɔ an bɛ min fɔ client ye o kɛ na parce que client caman bolilen don 31 na logo kun ka gɛlɛn donc 31 tɛmɛnen sisan logo da nɔgɔyara. Logo da nɔgɔyara Mela Kuyate awa kun ka gɛlɛn an bɛɛ bolila 31 na parce que an ma se k'a san ayi Samaira nin ye Marietou Jakite n'a ka mɔgɔw ye logo sugu kɔnɔna na Sugunikura musow ka présidente fana don an b'u fo kosɛbɛ hakili la kanubagaw ye logo ko lahalaya u ye faamuya sɔrɔ a la wele kelen de don ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma logo maraliko la Samaira e yɛrɛ image la i ye tiɲɛniw donc ni k'a fɔ k'i bɛ taa wari don fɛn na a kana tiɲɛ ta a bɛ mɔgɔ décourager jago la ni jamana ɲɛmɔgɔw sera ka fɛɛrɛ kɛ logo bɛ se ka mara cogo min na ka mɛn ka sɔrɔ a ma tiɲɛ o bɛ diya u ye u ka ɲin'u fɛɛrɛw ye yarɔ wele dalen don sannikɛlaw fana k'an bɛɛ ka bɔ an ka taa logo san ka denbaya la n'an bɔra logotigiw la Samaira an y'a munumunu nemurubatigiw fana kɛrɛfɛ bari nin waati in na nemuruba ale fana fɛn min kanulen don jamana kɔnɔ yiriden man don an sera a tigiw ma Wasolon place la olu fana ye minnu sɔrɔ ka taa an ye lemuruko kun kan an k'o fana ɲɛmada o bɛ bɛn mais gɛlɛya b'an kan sugu dɔ yɛrɛ gɛlɛya b'an kan mobili ko gɛlɛya b'an kan essence ko gɛlɛya b'an kan sisan an y'a yiri ka gɛlɛn ŋaɲan kɔnɔ mobili transport o ka gɛlɛn lemuruba ka gɛlɛn sisan o ye gɛlɛya da ye an tɛ ka wari foyi de sɔrɔ a la sisan
mobili passé ka ca donc ba be ka tu ci ambolo ita celo na ndori abe ka ci ambolo jima fe na tse ka mara donc nous sera ka demander ma mobili ko ni transport ko la o be dianye o be da ma yare de yara bi ande fa kuma di famay ma ka ya ande me alisa ala ka barka dwana kuma mi fe ko faye o le o tana setanye me ambe sor so ma kana ansiga de muru ko ni yotala yote chelna ambe kuma na ambolo ko faye o le awasir bedo ka bo wasuro to sa en fait c'est le numéro 500 la tour katla ga ta sado ama ama de na se ga ta kana fere on la sa mo bo kana na e de un bangambi na na on ta sa on a pris sur la mon transport kacha ba to sur la no ya su la te bona na bon ka ga mo lon quoi parce que ko ya gele yoro mi carburant ko le parce que ni dara mo ti ko bo carburant ga kacha o jaga atisa ka sa me atisa ka tan wala kana wala do gona la nga min kan yo yi ko ga jimbe ni pour que ni se ga mo bayela ma so na tura sa ni fere ni ma bona fatima so ran ko ti go Samaira wele ni tieni ntini ya do ni fana amanogo amanogo achamen ko sebe jago kala be tu ka warde du jago fewna o fana be soro yiriwa barka daka wi taxu sara wi impôt sara wi tena man sara o fana be jamana soro yiriwa anga tieni ni dalata o bi ma décourager o wala ni famna o kuni ferexera ka ke gasoil ko la foka ta se usine ko ma be se ga yiri do bayele maka ka yiri de jiwe o na faka buka ni sani feri nyita lele kweti wati tote bere awa Samaira o yasa ka bobi rubrique société ko no dugu kunganko ali bi amto suku kono na ze antara finitigu fana de fe parce que anya ka fo 31 wati olu kunga marché wille no ngasisa ko marché ko asumandoni o yere munu so kala samu nyamada obebe awo moto abogar marko bono frege wuro kana si gabre tulaba alhamdulillah bo feti tebere sanse suka suma doni alhamdulillah dono na mena sonso bo fini flipper ni abo euro chamana un peu partout en Europe comme aux États-Unis de Pologne de Chine de Belgique bon en Europe là 600 sur la bord jamana gagele mais on doit assumer parce que en Europe 600 transition berado avec quel namano niveau qui est c'est pas facile bon berbe djega adla ke clé katu transition ko parce que la femme au clé fla jadis ni jamana kono le jadis kele dans le dorike ala ka se ga nyemo fangasi al biala ku fangasi bon ni faut bega adli ke clé on bon de gouvernement bien vrai que ça va pas be là mais ni ala sona me bo ala clique que ça va aller nous fait faut qu'il a ça va pas bon ça va pas mal bi mais aussi qu'on a dit ala niveau mine mettez-moi quoi c'est pour un bout de temps arrêtez-moi lele kweti Samaira gele c'est pour un bout de temps la son oui tiens ya tralage fo shite ni mabisiga fo nan na ya fo chomina awo fo dambalite e bayira ka fo duna beba lele kweti kasabe ni wala wati kun malakasi yado nga ana ko ya fo chomina e kuma fo chogo e comme fo na so place ni na soro bashite Samaira ame foli di anga duma nyini ngalo nyere fanema ka damle suguni ko ala fo kata se wuru kuru konna anyi mama nyini nga ko ala hala ya ulambu bela jidin fo wela nyini munu fana fo amajiga ka fo jamana kono nyema ye famia soro ala o amba do ko ko la nyini wala ku sabati ka wele bla bela jile ma bega bo kata sani ke sugu kono mo ko o antalandi nyoy ya ni firikela ala ku ka sugu dia ko fa Samaira ame foli dia ala me baje kulma maliko na maliko ka fen fet musigile no jabara ni koron sanga en nana amu fu ka fo ni me kera sego bi jam kan kono nala mabasike o na do ra irana ulumi aw ami nyoko so ni kene kele ngani wati kele na lele kwete ya fo chomina ambora sugu konana an so mo sama osoro kadan na lugo tigula kana le murtigula dara ko te madama ulun taye cheni dara ko te beya ye ka fo cheni barga kabu ne ya de temena ka bo aborala kasebe kana ye bamagoya kana kala fo ki ba bla sana kasa ko ni cheni barga ke dara ko te ni
a bɛ taa dogi sara la ni limaniya t'e la Lala Kuyate a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc en France an ye finitigiw fana Lala Kuyate olu fana kumana olu ta kuma fanba bolila jama yɛrɛ lahala kan Lala Kuyate ka sanga ni gɛlɛya ani djihadisme bɛ anw kan an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka bɛn na Mali kɔnɔ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'i ka jatala fo ka se yafima b'a la a ka mobili bolila ma a taara munumunu ka se an sama min na o la Lala Kuyate baara ɲana k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn waati cogo na Mali kɔnɔ ani Mali ko kan Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na ka bɛn ni bintɛnɛndon ye an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye n'Ala ma baasi kɛ ne ni e ye sini 10h 11h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka sɛgɛ bɛ kɛ nin kan de 23h30 ka taa bila 0h30 Lala Kuyate o la an b'a fɔ ko k'an bɛ kɛ k'an bɛ sini Ala ka sini jira an na amina ya e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han ne min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo diɲɛ